An ka foli bɛ aw ye, aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi ye sibiri ye, avril kalo tile 25 san 2026. A y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Bi sɔgɔmada in na, jatigɛwale tigilamaw kɔni solila ni k'an ka finitigilakaw dagayɔrɔ damadɔ gosi an ka jamana kɔnɔna na sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛnen ni sanga damadɔ ye. O yɔrɔ dɔ bɛ tali kɛ Bamakɔ, Kati, Sevare, Gawo ka taa se Kidali ma. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko sisan, an ka wolomasiri tabaw kɔni kɛlen don ka wulikajɔ ni fɛɛrɛw sigi sen kan. U b'a la ka dankari kɛ jatigɛwale tigilamaw olu la nin yɔrɔ kofɔta ninnu kɔnɔna na. An b'a fɔ Ala ka sebaaya di an ka wolomasiri tabaw olu ma. État-major général des armées ale ye kunnafoniya di kɛ ka sanga ni bi sibiri avril kalo tile 25 san 2026 ko jatigɛwale tigilama kulu kɔni kɛlen don ka binkanni wale ta an bɛ waati min na i ko sisan k'an ka jamana finitigilaka dagayɔrɔ caman sɛgɛrɛ min na état-major général des armées a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan an bɛ waati min na i ko sisan an ka finitigilakaw kɔni kɛlen don ka wulikajɔ sabati yaasa u bɛ se ka dankari kɛ jatigɛwale tigilama kulu kofɔta ninnu bɛɛ lajɛlen na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ ko kunnafoniya kolon caman b'a la ka tɛmɛ bɔlɔlɔ sira sanfɛ ka sanga ni nin binkanni wale in ye jatigɛwale tigilamaw fɛ minnu yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye. An b'a fɔ Ala k'an ka jamana basigi, Ala ka sebaaya di an ka jamana finitigilakaw ma. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ka sanga ni jatigɛwale tigilamaw ka binkanni wale minnu y'a ta k'an ka jamana marabolo kɔni sɛgɛrɛ Bamakɔkaw ale ni Katikaw olu fɛ nɔ fɛn min ye jatigɛwale tigilama caman olu kɔni bɔnɛna u ni na an ka wolomasiri tabaw kɔni fɛ ani tɛgɛda kɛra jatigɛwale tigilama kulu caman kan wagati min na ko sisan halisa ɲininiw kɔni bɛ senna yaasa tɛgɛ bɛ se ka da jatigɛwale tigilama kulu ninnu bɛɛ lajɛlen kan minnu ye binkanni wale ta k'an ka jamana finitigilakaw kɔni sɛgɛrɛ ka sanga ni bi avril kalo tile 25 san 2026. An b'a fɔ Ala ka sebaaya di an ka finitigilakaw ma jugu olu kɔ kan. An bɛ taa Segukaw olu fɛ nɔ ka sanga ni jatigɛwale tigilamaw ka binkanni wale minnu n'u y'a ta k'an ka wolomasiri tabaw dagayɔrɔ kɔni sɛgɛrɛ an ka jamana kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na avril kalo tile 25 san 2026 Segu dugu kɔnɔna na fɛn min ye Segukaw kɔni caman bɔra ni ka taa Ala deli ni Alabato kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma yaasa u bɛ se ka se sɔrɔ banbaanciwale tigilama kulu minnu n'u kɛlen don ka binkanni wale ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ. Nin baara in kɔni b'a la ka kɛ an bɛ waati min na ko sisan Segukaw olu fɛ nɔ. Halisa Ala k'an ka jamana basigi. An ka jamana kiiritigɛsoba min bɛ wele ko Cour suprême du Mali, an bɛ waati min na ko sisan olu kɔni kɛlen don ka enquête dɔ dayɛlɛ ka sanga ni docteur Umaru Mariko ale ka ja dɔw kɔni carila bɔlɔlɔ sira sanfɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, min na i b'a ye k'a fɔ docteur Umaru Mariko jatigɛwale tigilama kulu min ni a bɛ wele ko Alikayida ani o maaw kɔni ye ɲɔgɔn ye min kɔni jaw carila bɔlɔlɔ sira fan caman fɛ. O de hukumu kɔnɔna na Cour suprême du Mali olu kɔni kɛlen don ka enquête ni sɛgɛsɛgɛli dɔw sigi sen kan yaasa docteur Umaru Mariko a ye nin waleya min kɛ a ka se k'a ɲɛdɔn. Mali la a jirala k'a fɔ ko san 2025 sirabakan kasara 7691 o de kɛra an ka jamana kɔnɔna na. Fɛn min ye maa minnu kɔni joginna sirabakan kasara senfɛ san 2025 o maa bɛ t'i jɔ maa 8863 bɔɲɔgɔnko la. Maa minnu bɔnɛna u ni na sirabakan kasara senfɛ san 2025 kɔnɔna na, o maa bɛ t'i jɔ maa 648 bɔɲɔgɔnko la. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko n'i ye a ta k'a lajɛ sirabakan kasara minnu ni a bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na, k'a caman fanba ye siraba sariyaw batobaliya ye an ka jamana ale kɔnɔna na. An bɛ taa Kulukɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ avril kalo tile fɔlɔ san 2026 jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko garibu kalanden caman kɔni y'i kunda Kulukɔrɔ zawiya misiri dɔ kan min yɛrɛ kɛra sababu ye fɛn min ye commissaire Jean Antoine Samake ale n'a ka cɛdenw kɔni ye wulikajɔ sabati ni ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin garibu kalanden ninnu kɔni nakun ye mun ye nin zawiya misiri in kɔnɔna na. Sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ u ye tɛgɛda kɛ maa dɔ kan ni a bɛ wele ko Buyati Jalo. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko Buyati Jalo ale yɛrɛ bɛ san 46 la an bɛ waati min na ko sisan karamɔgɔ don. Min senfɛ commissaire Antoine Samake ale n'a ka cɛdenw kɔni ye sɛgɛsɛgɛli fanga bonya nin maa kofɔta in kan. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin maa kofɔlen in kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin kalanden kofɔta minnu ni o bɛ ale bolo k'u bɛ ka taa Kofan ale dugu kɔnɔna na. Kofan dugutigi welelen kɔfɛ o y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni tɛ u ka tagali kalama min bɛna kɛ kuranɛ kalan ye Kofan dugu kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye an ka jamana kiiri tigilama o kɔni ye tɛgɛ da kɛ fɛn min ye Buyati Jalo kan. An bɛ waati min na i ko sisan mandat de dépôt kɔni dalen bɛ a kan, a ka ko bɛ kiiri tigilamaw ka bolo kan. An bɛ taa Kitakaw olu fɛ nɔ. Kita marabolo dugu min bɛ wele ko Jijan, kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye furumuso caman olu kɔni b'a la nin wagati in na ka bɔ furu la ni ka taga fɛn min ye sanu yɔrɔ ni o ye damanda olu ye. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin wagati laban ninnu kɔnɔna na, jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko furu caman kɔni sara Kita marabolo kɔnɔna na ka sababuya kɛ fɛn min ye furumuso kɔni olu bɛ bɔ u ka furu kɔnɔna na ni ka taa sanu yɔrɔ ni o ye damanda olu ye. Nin waleya in kɔni bɛ ka caya kosɛbɛ Kita marabolo kɔnɔna na ni o ye Jijan ye. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaaw, nin kunnafoniya damadɔ de tun bɛ an bolo k'a lase aw ma. An b'a fɔ aw k'an bɛn don nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan. Ala k'an ka jamana basigi.